bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan a sababuya ye Larabi ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin filɛbaw farafinna ani farajɛla jamana kɔnɔna na kɔ kana an bɛ foli ta k'a di aw ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin maakɔrɔ dunan ni dugule tɛmɛsɛba kunnandiw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw ni ko aw dansɔgɔ. Ni ye donsow ka kɛnɛ min n'an b'a wele ko donsoya min bɛ sigi Mali kunnafoni jabaranin fɛ. Wa ni kɛnɛ ɲɛnamayabaga n'o ye aw denkɛ an'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko JJ Boss. Kuma dɔ b'a fɔ ten ko awa nye nin ye walima ma nin mɛn i ka dɔn si de ma labɔli kɛ. O tuma diɲɛba n'a kɔnɔkoba donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen folen kɔ. Ayiwa bi anw ka donsoya kɛnɛ kan anw wulila anw ye yala kɛ an ye ɲɛɲininiw kɛ ka bɔ awa an ka bajurufɔ dɔ kan. Ale ye maa min ye maa dogonen tɛ anw fɛ jamana kɔnɔ awa ngɔniko ta nasira fɛ. Ayiwa o tuma an n'ale de bɛna bi jamukan kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye jamukan donsoya ye. Nka bamananw b'a fɔ ten ko kuma ka ɲi fa da n'a benba ye. Awa an bɛna sira di karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ yɛrɛ tɛna ɲininka a tɔgɔ la fɔlɔ dɛ. An bɛna sira di d'a ma fɔlɔ. A ka juru duman kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin Mali kunnafoni jabaranin na. A ka juru duman kelen k'o kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ an lamɛnbaaw ka se k'u ɲɛ da n'o ye fɔlɔ. Karamɔgɔ tɛmɛnen fɔlen fɔlɔ. Mali kunnafoni na gande to nyalila badala awana gamma do Mali kunnafoni na gande to nyero na gande do Mali kunnafoni na kama do bada na gande do telefoni nyuma na gande do Mali kunnafoni bina uni mbili ya nyuma bina bari nu bina uni bara nyuma bina fona ngonu bina awanu bina uni kunnafoni nyuma bina de awana kama do Mali kunnafoni na gande do jamala ay ne bayibo Mali kunnafoni la ne bayibo aga bara nyuma na ne bayibo aga miri nyuma na ne bari nubina uni kunnafoni duma bina ngonu bina uni dogo ya bara bina fana awana kama dogo Mali kunnafoni na gande dogo yorosila na kama dogo Mali kunnafoni na kama dogo jamala iniko idanso mba awa karamɔgɔ fasa jara anw ye jara an ye kosɛbɛ mɛla de delisa ala k'a diya an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw ye. Awa karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔ awa ko tokuntigɛ kun ye kɔnɔbara k'a dɔn ko duman bɛ sen na. Tuma karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn karamɔgɔ ye jɔn ye i tɔgɔ ani jamu i bɔra min kana sigi Bamakɔ yan. Ayiwa ɲininkali diyara n ye ne tɔgɔ ye Aliyu Jalo kosɛbɛ ne bɔra Segu mara la Segu région Bilan Cercle Jaramana arrondissement o y'an ka yɔrɔ ye mais an ka dugu yɛrɛ tɔgɔ ye Dosuruso y'o faamuya mais den cɛni bɛɛ ni yala yɔrɔ don ala kɔni ne sigiyɔrɔ kɛ Bamakɔ Samɛ awɔ kosɛbɛ. Ayiwa karamɔgɔ i bɛ donsongɔni de fɔ ngɔni min b'i bolo o donsongɔni de ye bon an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ donsongɔni ni kamelengɔni danfara ye jumɛn ye. O ɲininkali diyara n ye donsongɔni ni kamelengɔni n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ye fɛn kelen de ye mais mun nana kɛ danfara ye dɔnkili min bɛ fɔ u kan u ni u bara bonya hakɛ o ye différence de u ni ɲɔgɔn cɛ sinon a bɛɛ juru kelen de ye dɔnkili kɛcogo de b'a jira k'a fɔ nin ye donsongɔni ye dɔnkili kɛcogo de b'a jira k'a fɔ ko nin ye kamelengɔni ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Dɔw bɛ nin kɛ u ka kamelengɔni na mais i b'a sɔrɔ a tɛ bonya ka nin bɔ mais toujours dɔw b'a k'a la quoi kosɛbɛ kosɛbɛ. Karamɔgɔ an ye wasa sɔrɔ o ɲininkali la o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ baara o baara Modo karamɔgɔ de b'i la bɛɛ lajɛlen na. N bɛ fɛ k'a dɔn e juru fɔ karamɔgɔ
o ye jɔn ye? Kɔrɔfɔ diyara n ye. Baara o baara bonya b'a kɔnɔ, surtout anw ka donso baara in walima nkɔnifɔ baara in, bon bonya de b'a kɔnɔ. Hali n'a sɔrɔ mɔgɔ ma i kalan, ni i y'a dɔn k'a fɔ i ka baara kanu b'i la, e ye kalan kɛ k'a ɲɛdɔn, i bɛ taa karamɔgɔya minɛ min ta dɔ fɛ, o y'an ka baara in taalan ye. N ye 400 di Enza Kɔnɛ ma ka woro 10 d'a kan k'a jira k'a fɔ a k'a bila kun na n ye kalan minɛ a fɛ. A ye Enza Kɔnɛ kelen kelen a ye n ka woro minɛ, a ye n ka 400 minɛ n'o y'a sɛsɔngɔ ye kosɛbɛ. O ye bonya ye. O tɛmɛlen kɔ Jikɔrɔni Nkɔnifɔ Solo yɔrɔ ka kalanden, ale de n ye 2000 di a ma, a ye n ka sɛ san ka taa n bolo don fɔ Jikɔrɔni Cɛmɔgɔ Dumuya denkɛ fɛ yen k'a sɛ faga n ton na k'a jira k'a fɔ n kɛra a ka kalanden ye. O ye kelen ye. Yɔrɔ o yɔrɔ ka di n ye, n bɛ se ka fɔli kɛ hali kunsi fɔli parce que n y'a laada lakile kosɛbɛ. A b'o cogo la. Karamɔgɔ o diyara n ye kosɛbɛ. Tiɲɛ o b'a jira k'a fɔ e m'i ta nin i m'a tɔmɔ, i y'a kalan, i y'a ɲɛɲini. D'accord, karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n'a sɔrɔ i hakili bɛ a daminɛ waati la, i ye ko ninnu daminɛ waati min ka na se sisan ma, i hakili b'a waati la? Ayiwa, ne ka nkɔniko daminɛ ka se sisan ma, depuis n yɛrɛ fitinin bɛ kamalen nkɔni fɔ, donc mama parce que burusi kɔnɔ ni ko bɛ kɛ fɔlikɛla ye mɔgɔ b'a ko i ye mɔgɔ lankolon walima nin tɛ donna la den, o bɛɛ bɛ fɔ. Mama yɛrɛ tun bɛ to k'a fɔ n ye k'a fɔ karisa n'i ma nkɔniko dabila i ni kɔrɔw tɛna ɲɛ a la. Bon masaya kuma kosɔn kuma dɔ n yɛrɛ bɛ dimi, n bɛ kala ta k'a kɛ nkɔni kɔnɔ ka nkɔni mara jɛni. Donc n'i y'a jɛni ni tasuma sera juru ma ka juru min tigɛ, juru tigɛli bɛ bɛn ne ɲɛji bɔli ma. N bɛ tila ka dɔ wɛrɛ dilan, mais a y'a ye ça pas a tɛna se ka ɲɛ bɛɛ n'i ka baara don, a yɛrɛ tilala ka dugawu k'an ye ka fara a kan. O kɛra kosɛbɛ. Awɔ. Donc e ko ko karamɔgɔ Enza Kɔnɛ ale de y'i kalan nkɔni na, donc i ye karamɔgɔya minɛ o de fɛ ani Jikɔrɔni Solo, n'o ma fili Solomani Konate don. D'accord. Yɔrɔ basi kɔni t'i n'olu cɛ? Basi an bɛ don min na komi bi, bonya yɛrɛ kɔ basi fosi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Basi foyi tɛ ni bonya tɛ kosɛbɛ. M'u bonya mɛ ma jigin u ye. Awɔ. Ayiwa, donc sisan dusukɔnifɔ u ko k'a ka jugu, dɔw ko k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ, nka karamɔgɔ e kelen de b'i ka baaraw kɛ waati kalanden bɛ yɛrɛ bolo? Kalandenw bɛ ne bolo, ne ka kalandenw bɛ taa mɔgɔ 6 la, i y'a faamuya. Kalanden kelen bɛ nkɔni kelen fɔ, dɔ bɛ nɛgɛ fɔ, dɔw yɛrɛ bɛ bila an kɔ ten parce que kalan ka d'u ye k'a ɲɛɲini quoi kosɛbɛ. Awɔ. D'accord, karamɔgɔ n y'o faamu. O tilara k'a fɔ an ye tuguni, an b'a mɛn u da, u bɛ nkɔnisen dɔw ta, bon n'i ko ko i b'a dɔn u b'a fɔ ko i dɔn fɔli tɛ, i kana dɔn ko fɔli dɔw bɛ yen nɔ olu man kan ka kɛ ten. Bon a kuma ka ca dɔɔni, nka nɛgɛ tigɛda ye fanda de ye. Yali fɔli jumɛn bɛ donso fɔli yɛrɛ la min ye fɔli kɛrɛnkɛrɛnnen n'a kan ka fɔ a kɛbagaw kun? Ɲininkali diyara n ye. N'i y'a ta k'a lajɛ anw yɛrɛ ye nkɔnifɔlaw de ye, n'i y'a ta ka jateminɛ jurusen 3 bɛ yen olu man kan ka fɔ mɔgɔ kun ten n'i ma a baara kɛ. O ye u b'a fɔ dɔ ma ko marasa, o ye kelen ye, kelen ye ntanan ye, i y'a faamuya, o b'a kɛ 2 ye. Donc janjo o de y'a 3nan ye, o man kan ka fɔ mɔgɔw ye n'i ma a baara kɛ quoi. Bon olu de ka gɛlɛn kosɛbɛ nkɔnifɔla ni somaw ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ ani marasa kosɛbɛ. Kɔlɔlɔ bɛ se ka ye a la, bari bɛɛ b'a kalama, fɛn o fɛn bɛ donsoko kalama, hali n'i t'a kalama a bɛ f'i ye k'a fɔ i dɔnfɔli tɛ, bon n'i tugu k'a dɔn, donc a bɛ komi e ye kolaɲinina de ye, hali n'a sɔrɔ juru yɛrɛ tɛ fɛn kɛ i la, donc minnu kan k'a dɔn olu ye baara min kɛ n'u b'a dɔn, e m'o baara kɛ ni e y'a dɔn, donc hali ni juru ma fɛn k'i la, minnu kan k'a dɔn u bɛ fɛn k'i la k'a jira i la k'a fɔ i dɔnfɔli tɛ, a b'o cogo de la parce que a bɛ danga de quoi. Awɔ. Ayiwa karamɔgɔ an y'o yɔrɔ bɛɛ faamu. Ni maa ko Fakarisa de ka di n ye, n b'a fɛ ka Fakarisa taabolo de ladege, Fakarisa ka kalanden de ye n ye, o de ye kow ɲɛ yira n na, dɔw kana na se k'a fɔ ko nkalon don, ko nin cɛ ye nkalon tigɛ. Ayiwa ko Enza de ye i ye kalandenya minɛ Enza Kɔnɛ de bolo, donc est ce que e hakili bɛ Enza ka juru dɔ la n'i bɛ se k'o juru fɔ anw ye sa k'an hakili jigin o la? Awɔ kosɛbɛ, awɔ.
Kona mawara do ay mawara kulame. Kona mawara do ay mawara kulame. Jira mine jira e warai. Na mawara do ay mawara kulame. Na mawara do ay mawara kulame. Jira mine jira e warai. Idan so ni ko hakili ben judo sena ensemble enzana tun ye ni judo sen fo trawla ka do tume boli do we be jigi kolongo no do we le rila ne daga cameraman pa ale la te jodo do so kene ko na le te jo envio am to ga frede ke ni ne bitana le fo le kina uga am to ga jolo ko de kasina o chugo mi akana se ga boli ho nga ama fo ka ni ko ka dam so ko ni tun enzanga judo ye itlara ka ira ka fo ko janjo maransa ani ntana wajmende ku chefo ma yeti gwansa bo yale ebe ntana do mbaga do wali ye folise sabam fo ebe non do mbaga do na so ebe se ga judu kori ka atigi tlo nganye bo na do ni ma do mbaga chamando 40 tobri min fleni ba fo ko be fa ka tobri donc ale re kan muro ben kunya mo chama ameta ka fe ame baroke tobri ntanando ani flababa ka bo dili ya famia bon u be to ko fakaw ka nyongo fe we sega min ga kono we toro min ga kono donc ala de ba do donc ndana mi se ka fo oluye o kure sale isa keta ndana mi se ka fay ale re tununa kungo kono dogo kungele ate ji soro kami ate dumuni soro kake ama soye fana ya donc ndana mi se ka fo oluye Manyiman ko ndana no mane magari ko ndana no mane don tay andana no mefo kona buri la so ma jina fenye mugu ganye bawle nala mugu gambora mugu ganye faya ularo mugu ganye le muru sansa mugu ganye marabati ko ndana ngai mantini wasulu imandana ngamme faja watri kakana ya dangu mabule tobri wele ga tobri kita jebe faga tobri o endana no je mantini wasulu ka kuresala ya dangu wele yisakita briga imandunu ngamme mi mawele ka fla baba wele chikorani dilika yangana wele kana bulu ni fane endana no je no de manyimango endana no mane idan so kramo alu jalo inetu entana ineko amifo wa aba ani kramo alu jalo de benyo anfe alisa maluku na funi njabara ne mfle bawu au ka jemo ka donso ya keneka membe sigi au denga au balma ke sulu jara jije boso alefe nimpela jele ntemene nko kasigi awa makoya no ngono fodo don kama doye ina o kuma na fochwe ama no doni parce que chama ya ba foko donso do yara bon edume donso ngono fode la bon yali ka kramo ki nyininga kramo be bara wala ke donso ngono fo temene nko fe wa tali kramo ka bara be benendo donso fo ko sebe nyiningali nyena nyana tege kula jibe na temesira do o ni nale bumakoya nana ka soro ngoni donia doni mena o nyinto bumako meto ka doni ka fara ngoni doni kan mais en même temps fana iba soro me meneburu barake même monson ya reke yo famia o nyi doke nimbela ona tawota komi aya soro nyi latru kala kambolo do latru la chien kele ka do chien fla ka bolo do chien saba o chien kele no chien fla ni chien saba soro la mi ve mako be tien de la ambolo do la rodo la ale koko ladae dononje kelenye bon ndala me yoro were ko hotel ladae nyimbolo doyi o kara dononje kele chez musofima malo jala ani sanyo jala ni woro o nyimbolo doyi no ndala yoro were ka fo ni bolo bedo o fene dononje chez musofima malo jala sanyo jala ani woro mais nawo sigira ka ba bebe legibo bo dongi marfa de be bla inyekoro o be jache i muso fe donc naw sigira ka ba bolo do barabe ka ba moko sita wuli ka jo o de kadam bolo do ko sabana pour que kan noko boala ka tro kan siki bokokna ame dum na ko mbi santani woro oni ngonni
laturu tɛ n ti baara fosi kɛ bilen n bɛ n ka denbaya balo o la alhamdulilayi bon i b'a sɔrɔ i bɛ baara kɛ dɔw ye nɔgɔya la u yɛrɛ b'a ye k'a fɔ dugawu jaabira u bɛ min d'i ma o b'i nafa i y'a faamuya a b'o cogo la alhamdulilayi an bɛ don min na komi bi ayiwa n bɛ n ka so bi n bɛ n ka so sini san 16 n ka du papiye in ta ye n yɛrɛ de y'a jɔ mɔgɔ kɔni ma sɔrɔ k'a jɔ ka di yan n yɛrɛ de y'a jɔ o ye kelen ye dugukolo wɛrɛw bɛ n bolo ka fara a fɛnɛ kan k'a sababu kɛ baara tɔnɔ ye karamɔgɔ o kɔrɔfɔ diyara n ye o b'a jira k'a fɔ karamɔgɔ ka ko a kan ka ɲɛɲini kosɛbɛ ko ni mɛnna ngɔkubɔ la i tigɛ bɛ fin ngɔni kɛrɛfɛ awa i ko k'i bɛ turabu da i bɛ baara kɛ maaw ye karamɔgɔ turabu dala cayara bi bɛɛ ko k'ale bɛ se dɔ bɛɛ da ka di min ta ye tiɲɛ min ta ye nkalon ye ala de b'a dɔn nka an kɔni t'a dɔn karamɔgɔ n b'a dɔn ni maaw ye an ka émission lajɛ maa caman bɛ sɔn ka karamɔgɔ wele tellement ne bɛ fɛ ka karamɔgɔ ɲininka karamɔgɔ yɛrɛ ka kisɛ ye jumɛn ye karamɔgɔ ka baara yɛrɛ la a ka baara cibali yɛrɛ ye min ye hali ni karamɔgɔ ma se k'a bɛɛ fɔ a ka dɔ fɔ an ɲa la. ayiwa basi tɛ baara kɔnɔ i bɛ sɔrɔ baara qualité ka ca mais baara fana n'a kɛcogo don min b'a to a bɛ jaabi n'a tɛ jaabi a fɔlɔfɔlɔ ɲɛ bɛ tɔli mun dalen ne ka so la tan dɔ nin caman sɔrɔla n bɛ den fura bɔ mɔgɔw ye ni muso b'i bolo ni muso tɛ ka den wolo mais a si dun ma tɛmɛ bangeli ye an bɛ ɲininka enquête dɔ k'i la an b'a jira la k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ k'i den wolo nugu yɛlɛma i b'o fɔ an ye n'i y'o fɔ an ye an tɛ se ka baara kɛ o la n'a y'a sɔrɔ alimɛti kisɛ b'i la min ma bɔ an tɛ se ka baara kɛ o la mais n'o si tɛ i la e y'a jira k'a fɔ ko i kɔnɔ b'i dimi kalo kɔnɔ siɲɛ kelen walima kalo 2 siɲɛ kelen kɔnɔ b'i dimi donc den fura ne b'a bɔ ka d'i ma n'a sɔrɔ i bɛ da cɛ fɛ n bɛ kalo 6 de di délai ye ala sɔnna o ma parce que dɔnni mun don n ye caman tɔmɔ siko kɔnɔ i y'o faamuya ale yɛrɛ sɔrɔla siko sira fɛ kalo 6 dɔw yɛrɛ bɛ garijɛgɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ u ka yiri ma utiliser ka ban i y'a faamuya bon ni min ye den sɔrɔ o tɛ jɔ bilen o b'a ta kɛ wololi ye dɔrɔn awɔ bon o yiri kelen n'a y'a sɔrɔ i cɛ bɛ yen a ka kɛnɛ cɛya sira fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka kafoɲɔgɔnya kɛ a tɛ den sɔrɔ i y'o faamuya mais a fɔti tɛ muso la parce que i b'o dɔn cogo di i b'a sɔrɔ muso kelen bɛ dɔ bolo a ma den wolo a bɛ filanan da a tɛ den wolo a bɛ sabanan da a tɛ den wolo o dɔw bɛ sɔrɔ cɛ la mais i bɛ sɔrɔ cɛ ka kɛnɛ o b'a jira cɛ denkisɛ b'a la sa mais denkisɛ ninnu fagalen don o yiri kelen fana de bɛ o ɲɛnamaya cɛ la n'a ye muso ta dɔrɔn a bɛ den sɔrɔ ala yɛrɛ sɔn ala y'o kɛ n ye o tɛ mɔgɔ ka di le waso tɛ ala de ye a di siko fɛ n b'o fɔ. i dansɔgɔ i ni ko karamɔgɔ su min bɛ diya o tile bibali o jaabi kan ka bɔ karamɔgɔ sisan kanubaw de b'i la jamana kɔ kan kanubaw b'i la jamana kɔnɔ awa an bɛ kɛnɛ di karamɔgɔ ma halisa a ka ngɔni ta awa ka foli duman kelen kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a kanubaw ni donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma. I ni ko i dansɔgɔ karamɔgɔ nin ye kanu juru ye ka kanubaw bɛɛ fo ka donso den n'a ba fo karamɔgɔ ni maa ko i bɛ se ko la ni awa i danna fɔ ko kelen ma i bɛna fɔ siga dɔɔnin b'i la karamɔgɔ i ye tubabu de kuma fɔ sisan
wa caman b'a fɔ ko a juru fɔlɔ ni turabu da wa k'a bɛ se ka kɛ nka n'a tɛ kɛ karamɔgɔ ma baasi ye komi an ka jɛmukan a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la karamɔgɔ bɛ se ka fayida kelen di an ma turabu kan o a kɛra yiri o a kɛra fɛn fɛn ye ka fayida kelen d'an ma a kɛra garisɛgɛ ko ye sa o a kɛra baara ɲini o a kɔni ka kɛ fayida dɔ ye. ayiwa o ɲininkali diyara n ye ne bɛ se ka fayida min di mɔgɔw ma fu falaki n'u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye garijɛgɛ ko fan fɛ i y'o faamuya o ye papaye kelen kelen min filɛ nin ye an bɛ min dun yiri don tomati o ye yiri ye nsaban o ye yiri ye tamaro ye yiri ye namasa ye yiri ye n b'a fɛ ka mun fɔ diɲɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan jiriden fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ mɔn n'a sɔrɔ a den bɛ se ka sɔrɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la u bɛ a bɛɛ dɔɔni dɔɔni jiriden kelen kelen ɲini jiriden kelen kelen ka a kɔkan fara k'a bɛɛ lajɛlen wɔrɔ ka bɔ a la fo ka se sigiyɔrɔma 7 ma jiriden kalite 7 i n'a fɔ nsaban lemuruba papaye namasa fo ka se 7 ma i y'o faamuya n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ a foronki n'i y'a foronki i b'a laja n'i y'a laja i bɛ tila k'a susu a bɛ kɛ mugu ye n'i y'a kɛ mugu ye i bɛ to k'a k'i koliji la i k'i ko a bɛ siri tigɛ ka bɔ hadamaden na pewu i bɛ garijɛgɛ i ka laɲini caman bɛ sabati awɔ n'i kɔni y'a daminɛ nin kalo la san bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ i ka ko bɛ changer i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tigi k'a changer fɔ n'i tugu awɔ. karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kosɛbɛ ko i y'i ka baaraw daminɛ ni den baaraw de ye i bɛ yan nɔ a san 10 ani kɔ ye nin ye wa i bɛ cɛw ni musow dɛmɛ o kow la n b'a dɔn baara wɛrɛw caman bɛ yen min bɛ kɛ nka balanden bɛɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ donc maa caman mako bɛ na jɔ e la karamɔgɔ ni maa min mako jɔra e la yalima karamɔgɔ o tigi bɛ se k'e lasɔrɔ sira jumɛn fɛ wali ni telefɔni b'i bolo ni bɛ se ka numéro di an filɛbaaw ma. kosɛbɛ ayiwa telefɔni numéro bɛ se ka sɔrɔ parce que anw ka baara in laɲini ye de a kɛkun ye ka hadamadenw nafa bon ne yɛrɛ mun bɛ yan nɔ mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ mais gɛlɛya tɛ ne fɛ ne ka nɔgɔ kojugu n'i ko sabali majigi bon n tɛ se k'a fɔ n yɛrɛ kan mais n ka nɔgɔ ne tɛ foyi gɛlɛya maaw ma donc n bɛ bɛɛ ka bila la mali kɔnɔ mali kɔ kan dɔnniya sira fɛ mɔgɔ o mɔgɔ mago mana kɛ fɛn mun na n'an ye ɲɔgɔn wele k'a kuma fɔ ni n b'a fɔ n bɛ se k'a kɛ ni n tɛ se n b'a tigi labila parce que o ka fisa nkalontigɛ ye tɛ min dɔn i kana k'i bɛ se k'o kɛ nafa t'a la téléphone numéro bi sɔrɔ o ye 91 46 13 11 46 11 awɔ orange awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ kɔlɔsi fɔli kɛ ni maaw ye ɲɛnajɛ labɛn k'i wele i bɛ taa o kɛ kosɛbɛ denkuriw est-ce que karamɔgɔ bɛ taa nin fɔli ninnu bɛɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ t'olu bɛɛ kɛ nka i ma kasɛti bɔ fɔlɔ. ayiwa basi tɛ an bɛ tile min na komi bi kasɛti ko tile tɛ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko son carte mémoire kiriti karata an tɛ se k'a fɔ bamanankan na bon kasɛti ko tile tɛ i b'a sɔrɔ n kanubagaw caman de bɛ yen u bɛ se ka morceau dɔ kanu walima u bɛ dɔnkili dɔ demander fɛ donc u bɛ wari di yan n bɛ taa don studio la k'o dilan ka d'u ma voilà bon an bɛ don min na komi bi n y'o caman kɛ hali Amidala Isa Sangare mali kɔnɔ mali kɔ ka bɛɛ b'a dɔn Amidala Koniba Jalo den ani Musa Sangare den ale yɛrɛ delila ka 16,000 di yan ko n ka morceau dɔ dilan ani jurufɔ yɔrɔ tɔgɔ la n taar'o d'a ma o diyara a ko k'a ɲɛna kosɛbɛ i y'a faamuya a b'o cogo la. an ka kuru mina se tiɲɛ kan kosɛbɛ karamɔgɔ ka dakuruɲɛ labanw ka jɛmukan kuncɛ ka sɔrɔ ka juru sen duman kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ ka kɛnɛ datugu. kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa kuma yanni ka kuma kuncɛ foli bɛ lase mɔgɔ fɔlɔ mun ma o ye aw yɛrɛ n'o ye mali kunnafoni mɔgɔw ye an b'a fɔ ko aw ni tumunaja foli ka di aw yɛrɛ ma k'aw sɛbɛkɔrɔ fo ka tila k'a jira k'a fɔ an t'a fɔ ko ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la mais an b'a fɔ ko aw ka baara ala k'a nafa lase aw ma o ye dugawu koloma yɔrɔ ye i y'o faamuya o bɔlen kɔ yen donso den n'a ba bolo bɛ kɔ bɛɛ lajɛlen donc u ka yafa ma k'an to deniya mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn anw tɛ waso ni dɔnni ye bari anw b'a sɔrɔ donso ni somaw de bolo mais an bɛ majigi ɲini u fɛ k'a fɔ an bolo fila bɛn b'an kɔ ka mali kɔkanden ni mali kɔnɔna a den bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yen n bɛ se ka o fɔ. ni tun ye karamɔgɔ Aliyu Jalo ye n'a a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ samɛ ma yan nɔ
wa ba ira ka du kono ya du zongonu fola do wa e du sokoni ni aya nyinu kosbe amadu ala kunfe ako kanga nyini chugumi awa ayo lu be nyini ayi karamogo amene enzan kone ma ka mene ikado ka fo sanano ka kalande no Solomon kuna teji koroni ka mene bela jelema o be ko fe awa kuni nyonya na ka be freki ayi atike do tlabula abe barake mawye awa ni jamako do sawo denko do akara gatsaka kuyo amana ka sugu karamogo ko ka ba o bela jelenga blala ya ayaka nimero di awma nyingali utumba ka ke mami mfe we denge na bodenga sule jala ni bela jalen ko ma jije boss abaga amfle jabarani misanfe o malikuna foni jabarani amba fo dun so de na bae kuni ko ku dan so karamo ali ube fol man ka kana kanu baula bonya bariga anga bariga bila mali telela aye bonya minge kwa gode uye bonya bariga anga bariga bila yanga ula anga bariga bila kanu baula bonya bariga Agbora kanyana jaduma milaje asababu yae lala ne habide